Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Comité indépendant de suivi et évaluation de la mise en œuvre des recommandations des forums nationaux de la refondation. Olu ka rapport annuel sabanan dira jamana kuntigi ma. No wolo lamina hano tonye don bidon kibarula lasana ko ne fe. Farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛ Coupe du Monde fɛnɛ éliminatoire baaraw bɛ sen na. O hukumu kɔnɔna dolantana minnu bɛna taa Mali tɔgɔ la olu fɛnɛ ka lisi bɔra Tom Saint-Fiet ale fɛ. Kayetu Bagayogo ale fɛnɛ bɛna dɔɔni fɔ an ye o kan. Nunu kun ye bi kunnafoni ɲɛbilaw ye ka kɛɲɛ ni jumadon ye uti kalo tile 29 san 2025 aw bisimila Advance TV sanfɛ n y'a fɔ a ye toga min na kunu alamisadon uti kalo tile 28 san 2025 an ka général d'armée Assimi Goïta n'o ye jamanakuntigi ye ale ye comité indépendant de suivi et évaluation de la mise en œuvre des recommandations des forums nationaux de la refondation olu ka san jatebɔ sabanan ale y'o sɔrɔ sɛbɛn minnu bɛ wale minnu kɛra walasa ka ladilikan sugu wale minnu bɛ bɛn 74 ma kɛmɛ sara la Lasana Koni ale b'o tɔ ɲɛfɔ an ye. Alamsado uti kalo tile 28 san 2025 Mali furanjɛlafaga ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale ye jamakulu dɔ bisimila mun bɛ wele ko cadre stratégique de la refondation de l'État olu ka sigi gafe sabanan ni o ye 3e rapport ye a ye o bisimila lajɛ ye kɛnɛ kan rapport min tara ka di jamanakuntigi ma o bɛ tali kɛ sigiba mun kɛra Mali la ni olu ye hakilinabaw ta yaasa Mali ka se ka a taa sira sɔrɔ o rapport o de tara ka di jamanakuntigi ma min ye laɲiniba 517 o de tara ka ɲɛsin jamanakuntigi ma o laɲini nunu na laɲini 55 bɛ yen olu ye laɲiniw ye mun kan ka sigi sen kan sisan da na n'a bɛ fɔ a ma ko recommandation prioritaire o kɔfɛ laɲini 153 bɛ yen ni o ye recommandation prioritaire complémentaire ye ni o ye farangaw ye ko olu fana kan ka sigi sen kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni wulikajɔ in kɔni senfɛ a jirala k'a fɔ cakɛda bolo min ka baara ɲɛsinen don sigiba ninnu hakilijabɔ kow sigila sen kan ni o ye cadre stratégique ye ko olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɛmɛ sarala 74 a n'a kunkanfɛ 85 ko o de sigira sen ka laɲiniw la jamanakuntigi ka fɔla ka kɛɲɛ ni yecogo kuraw ye san 2063 nata ko nin gafe ninnu bɛna kɛ sababu ye ka taabolo di Mali ma mun bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ yakubaya ale ni ka baarabolo caman dayɛlɛ jamanadenw ye nin bɛɛ kɔfɛ jamanakuntigi a y'a yira k'a fɔ n'i ye kow ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ sɛnɛ ka taa fara an ka bayɛlɛmali kow kan fɔ ka taa se dugujukɔrɔ nafolo olu kɔni bɔli la jamanakuntigi ko a kɔni k'a fɔ cogo la ko nin hakilinaba ninnu bɛna kɛ sababu ye ka o ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka ɲɛtaga baaraw latilen o kɔfɛ jamanakuntigi a y'a jira k'a fɔ ni comité kɛrɛnkɛrɛnlen ni o gulonnen tɛ maa la n'a bɛ fɔ a ma ko comité indépendant de suivi et évaluation de la mise en œuvre des recommandations des forums nationaux de la refondation ko ale kɔni
kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ baarabolo min kɔni ka wulikajɔw barika ka bon kosɛbɛ ko wa ko olu de bɛna kɛ sababu ye jamanaden mun bɛ Mali la ani mun bɛ jamana kɔ ka se ka olu kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na hakilina ani ɲɛtaga kow kan wa ka jɔyɔrɔ di bɛɛ lajɛlen ma faso jɔli kow la. Hakilila dilanlen nalen mun filɛ nin ye n'an ko ale ma ko intelligence artificielle baara caman bɛ k'u labɛn ko kura ye. Graphisme domaine kɔnɔna na dɔw yɛrɛ sirannen don kosɛbɛ n'o ye jɛgilan ye bawo a b'u hakilina k'a fɔ a bɛ n'olu jɔyɔrɔ ta nka dɔw hakilina ye ko nin ye baara minɛn kura ye min bɛna olu sinsin u ka baara kɔnɔna na yala intelligence artificielle o ye menace ye wa opportunité don Bubakari Misiri min Mayiga ale ye wuli ka jɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'o layɛ ɲɔgɔn fɛ. Intelligence artificielle ale nali kɛra fɛn ye min kɔni ye gɛlɛya lase maaw ma mun ka baara ɲɛsinen don ja sigili la ɲɔgɔn kan. Baara mun n'a bi wele ko graphisme ni o ye ja sigili ye sen kan ko ni a lajɛ ka san caman kɛ kalan na o kɔfɛ subahana mansin tɛmɛsira dɔ ka kɛ sababu ye sanga kunkurunin damape kɔnɔna na ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔ u dabolo ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ko o bɛ maa gan i kamana la kosɛbɛ nka caman ka yecogo fɛnɛ na ni ye a ta k'a lajɛ ko nin bɛ kɛɲɛ ni duniya yɛrɛ ka tagali ye ɲɛ ni o ye évolution. Intelligence artificielle a tɛna kɔlɔlɔba lase an ka cakɛda baarakɛlaw ma parce que ne hakilina ye min ye baarakɛminɛn de don i n'a fɔ ordinateur ye baarakɛminɛn cogo min na intelligence artificielle nana dɔrɔn de pour que ka se ka baara la teliya ka se ka baara fana nɔgɔya. Intelligence artificielle ale kɔni ye baaraminɛn kura ye ja kɔni labaarali kɔnɔna na ko wa k'a bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma caman don maaw kɔni ka baaraw kɛcogo la ko nka maa mun ka baara ɲɛsinen don ja yɛrɛ kɔni dilanni a n'a sogololi la ɲɔgɔn kan ni o ye professionnels ye ko olu kɔni ye maaw ye mun kɔni kamana gannen don a ko la kosɛbɛ. Non ma nimisa an ka formation na juste parce que dɔw nana ni IA ye tile fila in na k'a fɔ k'u bɛ fɛn générer n'a ye parce que là on bɛ règle dɔw utiliser. Il y a les BABA déjà, au lieu de base ou de la fois ce qui fait règle dɔw de bɛ graphisme na donc il y a jusqu'alors il y a été olu maîtriser fɔlɔ donc an bɛ se k'a fɔ ko on de b'o maîtriser an bɛ se ka client ka attentif am ka kɛɲɛ ni ɲɛtaga kow ye ni o ye révolution ye. Intelligence artificielle ale ye fɛn ye mun kɔni maa bɛ i yɛrɛ ɲininka professionnels olu ni intelligence artificielle labaarabagaw ka kow bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye cogo min na. Intelligence artificielle mana fana mɔgɔ remplacer li kama mais mɔgɔ ka bila o hakili la dɔrɔn minnu bɛna a baarakɛminɛn utiliser li daminɛ minnu bɛna a fara u ka baarakɛminɛn kan olu de bɛ se ka kɛ minnu tɛna maga a la olu de bɛna se ka olu remplacer. Graphisme ni o ye ja kɔni labaarali ye ani ka sogolo ɲɔgɔn kan ko ale fɛnɛ ye fɛn ye min kɔni ni subahana mansin kɔni taara ɲɔgɔn ye k'a daminɛ pinceau la ka taa bila crayon na min ye ordinateur ye bibi na ko olu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye mun kɔni intelligence artificielle o min nana i sen don a ko la ni waati na ko maa kɔni bɛ se ka i yɛrɛ ɲininka professionnel du graphisme olu ka baara ani intelligence artificielle bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye ka kɛɲɛ ni waati nataw ye cogo min. Farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ diɲɛ dolantanba ale kelen bɔli o daminɛna a tile 87nan hukumu kɔnɔna na Afrique zone na Mali sélectionneur Tom Saintfiet ale ka liste bɔra minnu bɛna taa jeu Mali tɔgɔ la Mali Ghana ani Mali Comore olu jeu kɔnɔna na Kayatu Bagayogo ale bɛna dɔɔni fɔ an ye o ko la. Nin juma sɔgɔmada in na Fédération Malienne de Football n'o ye Mali dolantanko ɲɛnabɔ soba ye sa ale ye liste bɔ k'a bin liste min dira Tom fɛ n'o bɛ tali kɛ Mali degeden karamɔgɔ kan nin liste yɛrɛ bɛ tali kɛ dolantannaw kan minnu sɛmɛna ye éliminatoire dolantan kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ bɔko 7nan ani bɔko 8nan hukumu kɔnɔna na n'an b'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔlen liste bɔli hukumu kɔnɔ sa Fédération Malienne de Football kɔni bɛ barodalasigi kɛ sélectionneur national ale ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ nin zen o baara ma se ka bila sen kan ka d'a kan dolantan yɛrɛ mun bɛna Mali ni Comore kɔda ɲɔgɔn na o bolodalen n'u ka bila Marocaw fɛ la. Ni ɲɔgɔn sɔrɔ fila minnu bɛ nalen o hukumu kɔnɔna na n'o bɛna Mali ale ni Comore ani Ghana ni Mali kɔda ɲɔgɔn na sa Toms ale kɔni ka ci sera cɛden 24 ma jɔkɔlɔsibagaw la an bɛ jigi jara sɔrɔ Young Africa Ismaël Diawara Suisse fo ka taga se Lassine Diarra ma Lyon défenseur ko kunda an bɛ Fodé Doucouré sɔrɔ Le Havre Salim Diakité Palermo Siku Ɲagate ka bɔ Braga la Ibrahima Cissé Schalke 04 la Mamadou Fofana New England Revolution Moussa Diarra ale bɛ bɔ Alaves ton na Ousmane Kamara Angers Amadou Dante FC Arouca Cheikh O Konate ale bɛ Clermont na milieu ko ta fanfɛla la n'o ye camancɛ bolo ye an bɛ Lassana Kulibali sɔrɔ Lecce Mohamed Kamara Al Sadd Mamadou Sangare Gaucher RC Lens Aliou Dieng Alali dolantana do Mahamadou Doumbia Antwerp FC Kamaru Doumbia ale bɛ Stade de Brest la Celu yaralaw ta fanfɛla la n'an ko ma attaquant an bɛ Gawusu Jara sɔrɔ Feyenoord Mamadou Kamara ka bɔ Laval la
Nena Dorgeles ale be Fenerbahce ton na me wagati min ko sisan Mamadou Doumbia ale be Watford Mustafa Sangare ale be Levski Sofia la Musa Sila ale be Schalke 04 la fo ka taga se Lasine Sinayogo ma n'ale agi Auxerre Dolantanɛ ka maaw hakili jigi k'a fɔ ko dolantan minɛ tali kɛ boko 7 ɲɔgɔn sɔrɔ kan sa o bolodalen no ka bila alamisa nata la septembre kalo tile 4 san 2025 nɛgɛ kɛ 19 wagati a bɛ kɛ Maroko fɛ terrain na n'an b'a fɔ mun ma ko stade municipal de Berkane o dolantan tɛmɛnen kɔ samatasɛgɛw kan k'u kunda Ghana kan n'u ni Ghana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ boko 8 dolantan hukumu kɔnɔ o bolodalen no ka bila dɛnɛ na septembre kalo tile 8 san 2025 nɛgɛ kɛ 19 wagati kokura an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko samatasɛgɛw ka fara ɲɔgɔn gali n'an kuma regroupement o bɛna daminɛ ni tɛnɛ nata septembre kalo tile fɔlɔ san 2025 Berkane Maroc jamana kan jamana ko kan ko kibaru hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale min sɔrɔ an ka ɲɛmaadaw fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ karafili mun bolodalen do ka bila octobre nata la Tidjane Cham ale ni Laurent Gbagbo la n'olu ye maa ye minnu tɔgɔ kun bɔra kalafili gafew la olu kɔni taara u ka candidature dépôt kɛ fɛn bɛ tali kɛ conseil constitutionnel la n'ale sigilen do kalafiliko ɲɛnabɔli ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la hakilina jiginna Tidjane Cham ale tɔgɔ bɔra kalafili lisiw la ka sababu kɛ ko Ivoire jamanaden tɛ fɛn bɛ tali kɛ Laurent Gbagbo la ale kɔni ta kɛra ko kiiri ko dɔ b'ale kun kan ko o kɛra sababu ye ni k'a sen bɔ kalafili ale lisiw la Bassirou Diomaye Faye n'ale ye Senegal président ale ye taama kɛ ka taa Faransi dugu kɔnɔna la n'a bisimilaya la Emmanuel Macron fɛ min kɔnɔna la u ye kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na u bɛ se k'u ka bolodi ɲɔgɔnmaw ni k'olu la kurakuraya walasa donna nataw la hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ fɛɛrɛw kan ɲɛtaa siraw kan Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɛra nisɔndiyaba ye ale ma ka d'a kan nin bɛna kɛ sababu ye ka se ka baarabaw boloda Senegal jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ Ganakaw fɛ yen nɔ kasobon dɔ sigilen don walasa ka se ka muso minnu bɛ yen nɔ ni suya galon dalen don olu la ni k'olu mara o yɔrɔ ninnu na muso caman olu de bɛ nin lahala in kɔnɔna la ni kasobo in a yirala k'a fɔ a kɔnɔna kɔni maa marayɔrɔ tɛ ka d'a kan kalogɛrɛya walew o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ k'a kɔnɔna la ka ɲɛsin ni muso kɔfɛlen ninnu ma sigida kɛlen don ka minnu jate k'u kɛ subaw ye hukumu kɔnɔ politikimɔgɔw fo ka taa se association maaw ma olu ye wulikajɔw sabati walasa ka se ka fu siri nin ko in dan na ani fɛnɛ maa minnu bɛ kɛ sababu ye ka nin waleya ninnu ta ka ni musolaka ninnu sɛgɛrɛ ni k'u wele bɔgɔ jiginnen kan cogo min na a bɛ se ka kɛ sababu ye ni muso ninnu u b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Algérie ale ni Faransi jamana karilen don ɲɔgɔn na ka sababu kɛ visa ko mankan dɔ ye ni lase ninnu kɛra arabado o tɛ kalo tile 27 fɛn bɛ tali kɛ Faransi ambassadeur la n'ale sigilen don Algérie jamana kɔnɔ ale ye lase dɔw kɛ k'a bɛna ale dansigi kɛ visa dili la Algérikaw ma ka sababu kɛ kun caman ye o kɛra sababu ye Algérie ministre mun sigilen don u ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma k'a yira k'a fɔ Faransi bɛ ka nin waleya minnu ta nin a kun ma dɔn ka d'a kan olu ma deli ka Faransi jɛ visa la i n'a fɔ u ye lase ninnu kɛ cogoya min na ni ne ku ye an ka bi kunnafoni sɔrɔlenw ye ka kɛɲɛ ni bi jumadon ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ la Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures.
Chez IBI Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble IBI Group. IBI Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.